Juma utkalo kile mugan ani kɔnɔntɔn san bɛɛ fila ani mugan ani duuru DMS-TV cɛna muso ni cɛw ni ɲatuma a y'aw bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tanu b'an kanubagaw n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka dɔn kibaru ni o wagati selen sani an da se an ka bi kunnafonibaw ma ni k'aw da aw tulo kan an bɛ hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni kanni n'a carili ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ bi kunnafoniba minnu b'an bolo ni k'aw da aw tulo kan dɔw bɛ tali kɛ an ka Mali jeliba saba minnu yɛrɛ kɔni ko minɛ bɛ an ka cybercriminalité procureur yɛrɛ kɔni fɛ ni ka ninnu datugu kaso la ni o jeliba saba ninnu yɛrɛ kɔni Babani Kone, Mariam Bahale ni Bigini Bagaga yɛrɛ kɔni an ye kunnafoniya sɔrɔ ko kunu alamisa août kalo tile 28 san 2025 ko min ye cybercriminalité procureur k'a ye ni jeliba saba ninnu yɛrɛ kɔni labila liberté provisoire la an ka Mali jamana kɔnɔna na. An ka Mali Institut de formation des maîtres Bambi Gakou ni yɛrɛ kɔni bɛ na région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na o écoledenw yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔni bɛ olu ka fɔ u sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna na o gɛlɛya ni yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ kuranko gɛlɛya jiko gɛlɛya fo ka taa se dumuniko gɛlɛyaw yɛrɛ kɔni ma o yɛrɛ de kɔni na dɔnniya ɲinina ninnu b'a jira k'a fɔ k'u bɛ wulimada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali gouvernement yɛrɛ kɔni ma ko min ye autorité ma u ka dɛmɛ don olu ye ka d'a kan Nara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔni bɛ olu kan. Somajep ni ale société an ka Mali jamana kɔnɔna na min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don jidi ma Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni société ka client maaw yɛrɛ kɔni ka kumaw bɛ ka caya ka d'a kan ko Somajep maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka ko caman ta ni ka ɲɛsin a ka client yɛrɛ kɔni ma minnu yɛrɛ kɔni tɛ ka faamuya o ko ninnu yɛrɛ kɔni dɔw bɛ tali kɛ ko Somajep maaw yɛrɛ kɔni bɛ ka to ka bali ka na dɔw ka compteur bɔ u bɛ ji yɛrɛ kɔni tigɛ ka sɔrɔ u ma i la kunnafoniya ɲɔni u ka kɛ ko min ye Somajep maaw ka facture yɛrɛ kɔni ko kuma dɔw la u tɛ na ni o kɔni ye jɔna o ko yɛrɛ de kɔni hukumu kɔnɔna na min ye Somajep ka client maaw ye olu ye plainte yɛrɛ kɔni caya Somajep maaw kɔrɔ la. An kɔni bɛ wagati min na fɔ ko bi ko min ye CEDEAO maaw ye k'a bɛ n'a fɔ banbaci wale carili min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ farafinna continent yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko o bɛ ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka o ɲɛ yɛlɛ dɔɔni o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na wagati laban in na CEDEAO jamanaw ka chef d'état major tun ye ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni kɛ o ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni senfɛ u bɛnna kan k'a fɔ k'u ka fara ɲɔgɔn kan ni ka jɛkulu dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan o jɛkulu sigili yɛrɛ kɔnɔna sen kan min ye CEDEAO maaw y'a jira k'a fɔ k'u mago bɛ dollar wari miliyari 2 ale ni dɔɔni de la. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min yɛrɛ kɔni États-Unis ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ Faransi jamana kɔnɔna na États-Unis ka lasigiden yɛrɛ kɔni k'u welela Faransi ka minisiri yɛrɛ kɔni fɛ don tɛmɛnenw na ka d'a kan ko ambassadeur yɛrɛ kɔni kuma dɔw fɔ ni ka ɲɛsin Faransi ma ni o bɛ tali yɛrɛ kɔni kɛ ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko juifu yɛrɛ kɔni binkani wale bɛ ka kɛ ka ɲɛsin olu ma kɛnɛkanda yɛrɛ kɔni na Faransi jamana kɔnɔna na ko wa Faransi autorité maaw yɛrɛ kɔni tɛ ka o ko in kɛlɛ cogo ɲuman yɛrɛ kɔni o ko hukumu de kɔnɔna na Faransi ale ka minisiri yɛrɛ kɔni États-Unis ka ambassadeur bɛ Faransi jamana kɔnɔna na ka o wele yɛrɛ kɔni walasa ka kangari yɛrɛ kɔni da ye Faransi y'a jira k'a fɔ ko États-Unis ka ambassadeur yɛrɛ kɔni filɛ ni ka kuma min yɛrɛ kɔni fɔ Faransi tɛ jɛn ni o ye ka d'a kan u bɛ i n'a fɔ yɛrɛ kɔni jamana wɛrɛ ka maa de nana da don Faransi ka jamana kɔnɔ kow yɛrɛ kɔni na nka ko min yɛrɛ kɔni États-Unis ka ni ambassadeur ye k'a lama kala don a ɲinɛ ni ka bɛn n'a ye ambassadeur in k'a kɔni ye a ka dankan yɛrɛ de kɔni bila ka taa wa a b'a ka vacances yɛrɛ kɔni na Faransi jamana kɔnɔna na k'a lama sɔn ka taa Faransi ka minisiri ka nin wele in yɛrɛ kɔni jaabi ni kunnafoniba de bɛ an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na. An bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali jamana kɔnɔden caman yɛrɛ kɔni nisɔndiyalen don ka d'a kan an ka jamana jelimusoba saba minnu yɛrɛ kɔni ko minɛna wagati tɛmɛnenw na ni o bɛ kalo kelen yɛrɛ kɔni bɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko kunu alamisa août kalo tile 28 san 2025 k'an ka nin jeliba saba ninnu yɛrɛ kɔni bilala an ka cybercriminalité procureur fɛ an ka nin jelimusoba saba minnu kun datugu bɛ an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni fɛ o ye Babani Kone, Bigini Bagaga ale ni Maramba yɛrɛ kɔni kabini ni maa saba nin yɛrɛ kɔni labilala min ye Bigini Bagaga ale cɛ ni o ye Palmer yɛrɛ kɔni o bɔra ni ka communiqué yɛrɛ kɔni kɛ Palmer y'a jira k'a fɔ ko tile damadɔ laban yɛrɛ kɔni gɛlɛyara ale bolo kosɛbɛ a bɛ foliba yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin u kanubagaw yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko olu ka seli n'u ka duwawu yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni ale yɛrɛ kɔni sera ka ni wagati gɛlɛn yɛrɛ kɔni kun ko wa o seli n'o duwawu ni yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni min ye Bigini Bagaga yɛrɛ kɔni ale yɛrɛ kɔni sera ka labila an ka autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ wa Palmer kɔni y'a jira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko min ye Bigini Bagaga ye ale kɔni bɛ a
ka so lafiya kɔnɔna na ko baasi foyi ma sɔrɔ min ye Maramba ka fanfɛla yɛrɛ kɔni ale ka manager ni o ye Cherif de Bamako yɛrɛ kɔni o fɛnɛ bɔra ne ka kuma Maramba ka bilali ko yɛrɛ kɔni kan Cherif de Bamako ka kɔrɔfɔ la ko min ye Maramba yɛrɛ kɔni kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko ale yɛrɛ kɔni labila la a bɛ Ala barikada yɛrɛ kɔni ka foliba kɛ ni ka ɲɛsin Maramba kanubagaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan ko Maramba kanubagaw yɛrɛ kɔni ka seli ni u ka duwawu fo ka taa se u ka cɛsiri yɛrɛ de kɔni ma ko o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sera ka kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni Maramba ale yɛrɛ kɔni sera ka labila an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi wa y'a yira k'a fɔ ko ko dumanw yɛrɛ kɔni bɛ kɔfɛ ni ka na don n'a nataw la min ye Babani Kone yɛrɛ kɔni ale labilalen min ye a ka faniw ye minnu bɛ an ka Mali jamana ale ni diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen na olu y'a yira k'a fɔ k'u nisɔndiyara kosɛbɛ olu ka jelimuso bilali yɛrɛ kɔni na an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an ka Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen bɛ foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka cybercriminalité procureur yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan u ka faamuyali han'a ka hakilisigi ni affaire in kɔnɔna na o yɛrɛ de kɔni se ka kɛ sababu ye n'a sera ka an ka nin jelimuso saba nin yɛrɛ kɔni labila nin yɔrɔ in fɛn na an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka jelimuso saba ninnu ka faniw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'u ka se u yɛrɛ la u k'u yɛrɛ minɛ u k'u tanga kuma jugu yɛrɛ kɔni fɔli ma ka d'a kan olu bɛ wale jugu minnu yɛrɛ kɔni kɛ min ye jelimuso ninnu yɛrɛ kɔni a juru bɛ taa sara olu yɛrɛ de kɔni na wala ɲininen don jelimuso saba nin yɛrɛ kɔni fɛnɛ fɛ k'u fɛnɛ ka se u yɛrɛ la u k'u yɛrɛ minɛ u k'u tanga futinɛ ko yɛrɛ kɔni ma ka d'a kan k'u bɛ liberté provisoire yɛrɛ de kɔni na o b'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni k'u kan k'u majanya kojugu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ni u kɔni ye wale wɛrɛ kɛ don n'a nataw la ni cybercriminalité kɔni ye u minɛ k'u bɔ man di o ko kɔni na bilen an ka Mali IFM min yɛrɛ kɔni bɛ Nara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa minnu bɛ kalan na ni ekɔliso in yɛrɛ kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'olu bɛ gɛlɛya jugumanba yɛrɛ de kɔnɔna na Nara région kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ k'olu bɛ taa séjour min yɛrɛ kɔni kɛ Nara région kɔnɔna na k'o sababu yɛrɛ kɔni bɔ u ka formation ko yɛrɛ kɔnɔna na k'o séjour kuntagala yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu bɛ diɲɛ ɲani bɛɛ ye o ɲɛ la ko wa o ko in yɛrɛ kɔni ma daminɛ kabini IFM yɛrɛ kɔni dayɛlɛ la ni o kɛra san 2004 yɛrɛ kɔni ko kabini o wagati fo ka na se wagati min na i n'a fɔ ko bi ni gɛlɛya kelen yɛrɛ de kɔni bɛ yen yɔrɔ kofɔlen in na Nara IFM yɛrɛ kɔni ka san 2024 ka don san 2025 kɔnɔna na o promotion ma yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu ka condition de vie yɛrɛ kɔni ma ɲi Nara région kɔnɔna na ko wa o t'a bannen yɛrɛ kɔni ko don o don ko in yɛrɛ kɔni tɔ bɛ juguya ni ka taga fɛ yɛrɛ kɔni wa san o san ko kura de bɛ fara kɔrɔlen yɛrɛ kɔni kan ko Nara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kɔngɔ jiko dɛsɛ fo ka taa se kuranko gɛlɛya yɛrɛ kɔni ma ko o ye olu yɛrɛ kɔni tagala ye tile kurukara kɔnɔna na ko misaliya la dumuni hali ni ji yɛrɛ kɔni ko o fɛn fila nin yɛrɛ kɔni gɛlɛya bɛ olu kan kosɛbɛ ka sɔrɔ ni fɛn fila nin yɛrɛ kɔni adamaden ka ɲɛnɛmaya yɛrɛ kɔni kɔnɔna na e tɛ se ka balo ni ninnu tɛ Nara IFM formation kɛla dɔ yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko Nara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu ni région IFM maa tɔw si tɛ kelen ka d'a kan hali ni olu fari couleur yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ o bɛ danfaraba de don olu ni ɲɔgɔn cɛla la k'olu fari geselen don wa o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dabɔ bɛ jikolon in yɛrɛ de kɔni na min bɛ Nara région kɔnɔna na ko wa ni olu kɛcogoya yɛrɛ kɔni olu ni région tɔw tɛ kelen ye k'o bɛɛ lajɛlen da yɛrɛ kɔni bɔ kɔngɔ de la ka d'a kan olu tɛ dumuni kɛ ka se u nimisi wasa yɔrɔ ma ko IFM kantini yɛrɛ kɔni na dumuni bɛ di olu ma siɲɛ 2 de tile kɔnɔ ko wa o dumuni 2 min bɛ di olu ma tile kurukara yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni o 2 bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan hali o tɛ se ka baliku kelen yɛrɛ kɔni balo tile kurukara kɔnɔna na ko kantini maaw bɛ dumuni min yɛrɛ kɔni di olu ma ko nafa foyi tɛ o la ko nka olu maa minnu yɛrɛ kɔni abonnelen don kantini yɛrɛ kɔnɔna ni o maaw kan ka dumuni di olu ma don o don yɛrɛ kɔni ko choix foyi tɛ olu bolo o ko la ko ni kantini maaw ye min di olu ma olu bɛ wajibiya ni ka o de minɛ a diyar'u ye o a ma diya u ye u kɔni wajibelen don ne ka o de minɛ ko ka sɔrɔ kalo kɔnɔna na olu bɛ 3,000 yɛrɛ de kɔni sara kantini maaw ye don ka fa sabatilibaliya yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔfɛ IFM kalanden yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ji sanuman sɔrɔli gɛlɛya yɛrɛ kɔni ko o kɛn bɛ problème ba ye olu bolo ko ji sanuman sɔrɔbaliya yɛrɛ kɔni o bɛ kɛ sababu ni kuma dɔw la olu bɛ si u ɲɛ la olu tɛ se ka sunɔgɔ ko IFM kuru kɔnɔna yɛrɛ kɔni na ji sanuman min yɛrɛ kɔni bɛ o hakɛya man ca kosɛbɛ ka d'a kan ekɔlidenw ka ca o ji in ma ko fitinin min fɛnɛ yɛrɛ kɔni bɛ sɔrɔ IFM kuru kɔnɔna na walasa i ka se ka o fɛnɛ min ko f'i ka 0 heure de kɔnɔ walima ni 0 heure kɔni tɛmɛna ko ɲɛ tɛ ni o yɛrɛ kɔni tɛ min ye ji sanuman o kɔni tɛ bila e nɛn ka togoya si la ko ni mago yɛrɛ kɔni bɛ ji la Nara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye ji kɔgɔma ye ko yɛrɛ de kɔni bɛ sɔrɔ sanga ani wagati ɲɔ tɛ ji sanuman yɛrɛ kɔni o sɔrɔli ye diɲɛ baara bɛɛ ye ko ka sɔrɔ Nara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ji kɔgɔma yɛrɛ kɔni mini ko yɛrɛ kɔni de bɛ kɛ sababu ye ne ka banamisɛnnin caman yɛrɛ kɔni bila u la Nara région kɔnɔna na IFM écoleden dɔ ka kɔrɔfɔla Nara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ji sanuman dɛsɛli yɛrɛ
kon kɛra sababu ni don la ale wajibiyara yɛrɛ kɔni ka ji kɔgɔma yɛrɛ kɔni k'ale kelen ne ka o ji kɔgɔma yɛrɛ kɔni min ko kɔnɔboli ale minɛ dɔgɔkun kelen de kɔnɔna na ko wa olu wajibiyalen yɛrɛ kɔni don ni ka u ka magoɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ni ji kɔgɔma yɛrɛ de kɔni ni o bɛ tali kɛ olu jagoyalen don ni k'u ka fini kɔni ji kɔgɔma ye u jagoyalen don ni ka minɛnɔgɔ kɔnɔ ye wa u jagoyalen yɛrɛ kɔni don ni ka u yɛrɛ kɔni ji kɔgɔma ye fɛnɛ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko courant kɔni kɛra fɛn ye ni adamaden yɛrɛ kɔni ka ɲɛtaga ti taa a kɔ ko nka a nana région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kuma dɔw yɛrɛ kɔni na courant ko gɛlɛya yɛrɛ kɔni fɛ fɔlɔ bɛ u ɲininka n'o y'a sɔrɔ u tɛ kabulu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na tellement dibi yɛrɛ kɔni bɛ kɛ yɔrɔ in na ko ni EFM ekɔlidenw yɛrɛ kɔni ta k'a lajɛ k'a da 100 sara la yɛrɛ kɔni 90 bɛɛ lajɛlen ka téléphone bɛ sa sanga ani wagati k'o dabɔ courant sɔrɔbaliya la EFM kalanden dɔ yɛrɛ kɔni y'a fɔ ko wagati dɔ yɛrɛ kɔni na olu ye kalo kelen kɛ Nara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na olu ɲɛ kun tɛ ka da courant kan ko yalima mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko Nara yɛrɛ kɔni ye région kɔnɔna na courant bɛ yen nɔ wa ka sɔrɔ olu bɛ ni gɛlɛyaba ninnu kɔnɔna na ko yɛrɛ de kɔni na olu EFM san 2024 ka don san 2025 promotion maaw yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali gouvernement maaw ma k'u b'a laɲini autorité maaw yɛrɛ kɔni fɛ u k'u mago don EFM kalanden yɛrɛ kɔni ka gɛlɛyaw la wa k'u mago don Nara région maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka gɛlɛyaw la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ni ye Nara région maaw yɛrɛ de kɔni ka welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma wa kabini wagati jan tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na sanga ani wagati Nara région maaw yɛrɛ kɔni bɛ kule k'a yira k'a fɔ ko ji sanuman sɔrɔli yɛrɛ kɔni ye problème ba ye olu bolo Nara région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na nin yɔrɔ in yɛrɛ fɛnɛ na an DMS TV ma an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali autorité yɛrɛ kɔni ma wa an jigi dalen don a la k'a fɔ k'an filɛ ne ka welemada min kɛ ka ɲɛsin an ka autorité ma yɛrɛ kɔni ma k'a tɛna na bi kulo geren yɛrɛ kɔni kulo la Ni y'a kalo caman yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye SOMAGEP ye ni ale de ye société min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don ji sanuman dili ma Mali jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni na ni y'a kalo caman ye SOMAGEP maaw yɛrɛ kɔni ka client sanga ani wagati olu bɛ u plaigner SOMAGEP maaw ka kɛwalew la compteur bɔgɔtili ji tigɛli ka sɔrɔ kunnafoniya yɛrɛ kɔni ma di ma fɔlɔ facture nabaliya a wagati yɛrɛ kɔni na min ye an ka Mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ kɔni sanga ani wagati olu bɛ kule ni SOMAGEP maaw yɛrɛ kɔni tɔgɔ ye nin ko nin yɛrɛ de kɔni na ko ka sɔrɔ SOMAGEP yɛrɛ kɔni ale ye foroba cakɛda an ka Mali jamana kɔnɔna na min ka baara yɛrɛ kɔni bɛnnen don Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka jiko mago ɲɛli de la ko nka an bɛ wagati min na fɔ ko bi SOMAGEP maaw bɛ ka kɛ sababu ye ni ka degunba yɛrɛ de kɔni lase olu ma SOMAGEP maaw ka client dɔ yɛrɛ kɔni dusu bɔlen kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ ale ka ji tigɛ sanga ani wagati ka sɔrɔ u ma facture yɛrɛ kɔni di ale ma fɔlɔ k'ale bɛ taa o kuma fɔ u ɲɛna k'u bɛ tila k'a fɔ ale ɲɛna tuguni k'ale kan k'a dɔn k'a fɔ ko kalo kalo de a kan ka taa facture yɛrɛ kɔni sara k'ale n'a ka denbayaw dɔrɔn yɛrɛ de kɔni bɛ baara kɛ ale ka worobinɛ yɛrɛ kɔni na maa si tɛna na ji ta ale ka yɔrɔ la ko nka kalo kalo u bɛ 8,000 de ta ni ka o sɛbɛn ale kun k'ale taalen a plaigner SOMAGEP yɛrɛ kɔni na ko SOMAGEP agent b'i jɔ ale ma k'ale ka taa lajɛ a ka so n'a sɔrɔ fuite de tɛ yen nɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni kɔfɛ a tiɲɛtigɛra k'a fɔ ko fuite foyi tɛ ale ka yɔrɔ yɛrɛ kɔni na a y'a yira k'a fɔ k'ale dusuma kasilen don kosɛbɛ SOMAGEP maaw yɛrɛ kɔni kɔrɔla la ka d'a kan ale tɛ se k'a faamuya cogo si la k'a fɔ k'ale n'a ka denbaya ni yɛrɛ dɔrɔn ko kalo kɔnɔna na olu bɛ se ka ji 8,000 yɛrɛ kɔni consommer ni montant sugu min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni maa caman yɛrɛ kɔni bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ko mala SOMAGEP maaw yɛrɛ kɔni bɛ u ka ji consommation calcul yɛrɛ kɔni kɛ cogo di ko n'i taara i plaigner u fɛ yen nɔ yɛrɛ kɔni ko ɲani u ka solution ɲini ye k'u bɛ tila ka ko bɛɛ lajɛlen turu ta k'a da i kunna SOMAGEP maaw ka nin baara in yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ni a ka client caman yɛrɛ kɔni bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ko mala mun yɛrɛ de kɔni bɛ SOMAGEP la ni ale bɛ taa nin ko sugu min yɛrɛ kɔni ta ka ɲɛsin a ka client ma dɔw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔ fila k'i n'a fɔ o fɛnɛ ti bɔli yɛrɛ kɔni kɛ k'u bɛ ji suguya min yɛrɛ kɔni di maa ma kuma dɔw la ko ji minnu yɛrɛ kɔni don mɔgɔ kan ka bisiya u la kosɛbɛ ko quartier dɔw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na worobinɛ ji kasa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ ale fɛ kasa min ni maaw bɛ ka bisiya ji bɔ yɔrɔ fɛnɛ na ko a kuma dɔw fɛnɛ na ji yɛrɛ kɔni ni couleur sugu dɔ yɛrɛ kɔni bɛ na f'i bɛ siran ni ka a ji min yɛrɛ kɔni ka d'a kan i b'a bila i kunna k'a fɔ ko ji sanuyalen yɛrɛ kɔni tɛ ko SOMAGEP agent dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ n'i y'i ka problème yɛrɛ kɔni fɔ u ɲɛna yanni u ka solution yɛrɛ kɔni ɲini u la k'u bɛ ko dɔw yɛrɛ kɔni ta ni ka a ɲɛsin i ma yɛrɛ kɔni fo i yɛrɛ kɔni bɛ i méfier SOMAGEP la kosɛbɛ wa u bɛ dansago walew fɛnɛ ta ni ka ɲɛsin maaw ma k'an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ji sanuman yɛrɛ kɔni sɔrɔli o man kan tɛ ka kɛ ko gɛlɛn yɛrɛ kɔni ye Mali fantan a naani si yɛrɛ kɔni na ko nka k'a bɛ n'a fɔ SOMAGEP ni o ye ale ka baara fɔlɔ yɛrɛ de kɔni ni o de ye ka ji sanuman di Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ma k'a bɛ n'a fɔ SOMAGEP maaw yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka ɲinɛ u ka baara kɔ ni ye SOMAGEP maaw ka client yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu kɔni diminen don wa dusuma kasilen don kosɛbɛ dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ ka faamuyali foyi yɛrɛ de kɔni sɔrɔ SOMAGEP maaw ka ko kɛtaw la dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'u sigi ni ka limaniya ni a ko ye nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni an bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin SOMAGEP maaw yɛrɛ kɔni ma k'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ka u ka client yɛrɛ kɔni ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sabati ka d'a kan ni o yɛrɛ de kɔni kɛra min ye jamana kɔnɔdenw olu ka danaya bɛ se ka ta ni ka da an ka foroba cakɛda in yɛrɛ kɔni kan sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa
farafina continent sous région yɛrɛ kɔnɔna na. Min ye CEDEAO jɛkulu maaw yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'a bɛna fɔ olu bɛ fɛ ka u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka dɔ fara u ka banbaciwale kɛlɛli yɛrɛ kɔni kan min bɛ sous région yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a bɛ san caman bɔ ka sanga ni banbaciwale menace yɛrɛ kɔni cayali ye ale ni jamanaw yɛrɛ kɔni bɛ ka fɛɛrɛ mun latigɛ walasa ka se ka kɛlɛ ka sanga ni o fɛnɛ fɛɛrɛ ninnu yɛrɛ kɔni dɔgɔyali ye min ye CEDEAO maaw ye olu ye décision yɛrɛ kɔni ta ko banbaciwale yɛrɛ kɔni kɛlɛli fɛɛrɛ yɛrɛ kɔni ye min ye o de ye ni ka jɛ ɲɔgɔn fɛ yɛrɛ kɔni ka fɛn in kɛlɛ ka bɔ an ka région kɔnɔna na. Wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na CEDEAO jɛkulu jamanaw yɛrɛ kɔni ka chef d'état major olu kɔni ye u ka sommet dɔ yɛrɛ kɔni kɛ sommet min senfɛ u kɔni sera ka bɛnkan yɛrɛ kɔni sɔrɔ fɛɛrɛ dɔw sigili la sen kan walasa ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka banbaciwale menace kɛlɛ ka bɔ région kɔnɔna na. Chef d'état major ninnu ye fɛɛrɛ min yɛrɛ kɔni sɔrɔ o de ye ka brigade régionale dɔ yɛrɛ de kɔni sigi sen kan min ka baara yɛrɛ kɔni bɛn bɛ banbaciwale kɛlɛli ma ko ani brigade régionale antiterrorisme maaw yɛrɛ kɔni olu ye brigade ye minnu yɛrɛ kɔni ka teli kosɛbɛ kabini kunnafoniya yɛrɛ kɔni bɛ lasɔrɔ u fɛ yɛrɛ kɔni u b'u teliya joona ni ka na u ka intervention kɛ. CEDEAO maaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko ni brigade régionale antiterrorisme yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cɛden 260 yɛrɛ de kɔni kan ka sɔrɔ jɛkulu in kɔnɔna na ko walasa brigade yɛrɛ kɔni ka se ka labara CEDEAO maaw y'a yira k'a fɔ k'u mago bɛ $2 miliyari 2 ani dɔɔni yɛrɛ de kɔnɔna san kɔnɔna na ko cɛden ninnu tali ale ni entraînement kɛli u kun o fɛnɛ kɔfɛ wari min bɛna fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka brigade régionale yɛrɛ kɔni sigi sen kan ko wari yɛrɛ kɔni bɛna na u ka logistique fɛnɛ san u mago bɛ minɛn kura minnu yɛrɛ kɔni na walasa ka se ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka banbaciwale maaw kɛlɛ financement in bɛ na o fɛnɛ sara ale ni ka jukɔrɔma dɔ kɛ ni ka ɲɛsin jamanaw ma yɛrɛ kɔni ni banbaciwale carilen bɛ yɔrɔ minnu na kosɛbɛ maa caman yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko CEDEAO maaw yɛrɛ kɔni ka nin décision kura in yɛrɛ kɔni tali b'a yira k'a fɔ ko min ye banbaciwale ko yɛrɛ kɔni ye an ka farafina continent kɔnɔna na ko u ɲɛ bɛ ka yɛlɛ o ko la kosɛbɛ ko fɔlɔ jamanaw yɛrɛ kɔni kun bɛ ka fɛɛrɛ minnu yɛrɛ kɔni latigɛ walasa ka se ka banbaciwale yɛrɛ kɔni kɛlɛ ko fɛɛrɛ ninnu yɛrɛ kɔni kun ka fɛgɛn kosɛbɛ wa coordination foyi kun tɛ u ni ɲɔgɔn cɛla la ko yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u ma se ka dankari banbaciwale menace yɛrɛ kɔni na sous région kɔnɔna na ko n'u bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sera ka fara ɲɔgɔn kan ni ka kɛ jɛkulu kelen yɛrɛ kɔni ni jɛkulu in sera ka sigi sen kan ko yɛrɛ kɔni bɛ sɔn ka kɛ sababu ye n'u bɛɛ lajɛlen bɛ u ka ressources yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan wa u bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni n'u bɛ teliya banbaciwale kɛlɛli la ale ni banbaciwale maaw bɛ binkanniwale minnu kɛ ni ka ɲɛsin jamana ninnu ma u bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni ka dankari o binkanniwale ninnu bɛɛ lajɛlen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi sous région jamanaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni sigin bɛ k'u jigi da kan k'a fɔ kosɛbɛ ko min ye autorité ye k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka dankari banbaciwale ko yɛrɛ kɔni na o ko yɛrɛ kɔni hukumu kɔnɔna na CEDEAO maaw ka nin décision yɛrɛ kɔni tali o bɛ ka kɛ espoir ye maa caman bolo wa CEDEAO maaw ka nin décision ko in yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ ko min ye CEDEAO maaw ye banbaciwale kɛlɛli ko ta fanfɛla yɛrɛ kɔni na k'u hakilina falenna kosɛbɛ ko ɲani u k'u sigi dɔrɔn banbaciwale maaw ka menace yɛrɛ kɔni ka bonya u kan yɛrɛ kɔni farafina ouest yan fanfɛla jamanaw kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka sebaya yɛrɛ kɔni sɔrɔ terrain sanfɛ walasa min ye banbaciwale menace ye ka o wuli ka bɔ sous région in fantan a naani bɛɛ lajɛlen na. États-Unis ka ambassadeur min bɛ Faransi jamana kɔnɔna na ni o ye Charles Kushner yɛrɛ kɔni wagati tɛmɛnenw na ale ye lettre kɛ ni ka ci Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni ma ni o ye Faransi jamana ɲɛmaa ye lettre min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko Faransi jamana kɔnɔna na ko binkanniwalew bɛ ka kɛ ni ka ɲɛsin juifu yɛrɛ kɔni ma ko wa Faransi autorité maaw tɛ ka foyi kɛ walasa ka se ka o ko in yɛrɛ kɔni kɛlɛ o y'a yira k'a fɔ ko Faransi autorité maaw kɛmɛ ni ka fɛɛrɛ min sigi sen kan walasa binkanniwale kana na kɛ ni ka ɲɛsin juifu yɛrɛ kɔni ma ko olu ka o fɛɛrɛ ninnu yɛrɛ kɔni tɛ ka nɔ bɔ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na min ye Faransi ka autorité maaw ye olu fɛnɛ États-Unis ka ni ambassadeur yɛrɛ kɔni convoqué o convocation ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na ko min ye États-Unis ka ambassadeur bɛ Faransi jamana kɔnɔna na k'ale ma kala don a ɲinɛ ni ka bɛn ni a ye ka a bɛ congé yɛrɛ kɔnɔna an bɛ wagati min na fɔ ko bi ko nka ambassadeur a ma sɔn ka dankari a ka congé in na walasa ka se ka taa Faransi ka nin wele in jaabi. Charles Kushner ale ye États-Unis ka ambassadeur de ye Faransi jamana kɔnɔna na wa ni maa kofɔlen ye Donald Trump n'o ye États-Unis jamana ɲɛmaa ye o burankɛ yɛrɛ kɔni fa de ye ko ni maa kofɔlen ye Faransi ka convocation yɛrɛ kɔni kɔfɛ ale ma sɔn ka dankari a ka congé yɛrɛ kɔnɔna na wa a ma hali jaabi yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin Faransi ka nin welekan in yɛrɛ kɔni ma a ye a ka danka dɔ yɛrɛ de kɔni bila walasa ka se ka taa Faransi ka nin wele in jaabi ko tɛnɛn tɛmɛnen août kalo tile 25 san 2025 États-Unis ka nin ambassadeur min bɛ Faransi jamana kɔnɔna na ale a ka chargé d'affaires yɛrɛ dɔrɔn de wuli ni ka taa Faransi autorité maaw ka wele in jaabi u kɔni tilalen u ka ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔnɔna min ye Faransi ka ministre des affaires étrangères n'o ye Jean-Noël Barrot ale bɛ kuma a ko ɲɛ yɛrɛ kɔni kan a
y'a yira k'a fɔ k'olu y'a fɔ Charles Kushner ka filanan yɛrɛ kɔni ye ko a ye déclaration minnu yɛrɛ kɔni kɛ ni k'o kɛ lettre la k'o ci Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni ma k'u y'a yira k'a fɔ ko déclaration ninnu yɛrɛ kɔni ye déclaration ye minnu tilennen tɛ wa k'u ju tɛ déclaration ninnu na ko ɲɛfɔli tɛ se ka kɛ déclaration yɛrɛ kɔni na ka d'a kan a man kan cogoya si la yɛrɛ kɔni jamana wɛrɛ ka représentant min bɛ Faransi jamana kɔnɔna na o ka n'a fɔ k'a bɛ jamana géreli cogo leçon yɛrɛ kɔni di Faransi ma Faransi yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔna na ko injustifielen don ka d'a kan diɲɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o jamana ka dɔgɔ kosɛbɛ minnu cɛsirilen yɛrɛ kɔni don attaque kɛli ni ka ɲɛsin juifu ma o kɛlɛli baaraw la baara de kɔni na u bɛ kangada kɛ ni ka ɲɛsin États-Unis ka ni ambassadeur yɛrɛ kɔni ma k'a man kan cogoya si la yɛrɛ kɔni jamana wɛrɛ ka représentant de ka n'i sigi k'a fɔ k'a bɛna Faransi ka jamana gérer cogo fɔ Faransi jamana kɔnɔna na k'o tɛ jɛn ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ ye bilen ko diɲɛ kɔnɔna yɛrɛ kɔni na o jamanaw ka dɔgɔ minnu cɛsirilen don kosɛbɛ binkani wale kɛli ni ka ɲɛsin juifu ma o kɛlɛli baaraw yɛrɛ kɔni na ko nka Faransi ka ministre des affaires étrangères yɛrɛ kɔni ka nin kuma ye ko a bɛ n'a fɔ ala ma foyi yɛrɛ kɔni kɛ États-Unis ka ni ambassadeur yɛrɛ kɔni na ka d'a kan ni ma kofɔli an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi halisa ale ni a muso yɛrɛ kɔni bɛ u ka vacances la Faransi sud yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ k'ale don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ambassadeur in n'a muso yɛrɛ kɔni yɛrɛ photo dɔ la u bɛ yɛlɛla photo min yɛrɛ kɔni na ka n'i y'a jɔlen yɛrɛ kɔni k'i b'a fɔ ko foyi ma kɛ min ye Faransi ka diplomatie ma yɛrɛ kɔni olu kelen ni ka ni photo in yɛrɛ kɔni ye u y'a yira k'a fɔ k'u tɛna na commentaire foyi kɛ ni ka ɲɛsin nin ko in ma Faransi ka ministre des affaires étrangères ka kɔrɔfɔ la k'ale n'a sɔrɔ États-Unis ka ambassadeur in yɛrɛ kɔni ma jaabi kɛ ni ka ɲɛsin a ka ni welekan yɛrɛ kɔni ma ko don wɛrɛw yɛrɛ kɔni ale tɛna na Charles Kushner yɛrɛ kɔni convoqué nin ko kelen in na bilen ka d'a kan ko n'a tilala k'a fɔ ko fo ani ambassadeur in yɛrɛ kɔni ka ɲɔgɔn ye k'a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ a bɛ ka ambassadeur in agressé de ko wa o tɛna na se ka foyi yɛrɛ kɔni bɔ u ka nin ɲɔgɔn faamuyabaliya in na hakilila jiginna don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na Charles Kushner ni ale de États-Unis ka lasigiden ye Faransi jamana kɔnɔ na ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni ye lettre kɛ ni ka ci Faransi jamana ɲɛmaa ma ni o ye Emmanuel Macron ye lettre min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko binkani wale kɛlen ni ka ɲɛsin juifu yɛrɛ kɔni ma Faransi jamana kɔnɔna na ko o ko yɛrɛ kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ ko wale kɛra sababu ye ni ka ale jɔra kosɛbɛ wa y'a yira k'a fɔ ko Faransi autorité maaw yɛrɛ kɔni tɛ ka fɛɛrɛ foyi latigɛ walasa ka se ka dankari o ko in na yanni États-Unis ka ambassadeur yɛrɛ kɔni ka nin fɔ o y'a sɔrɔ min ye Benjamin Netanyahu ye ni o ye Israël premier ministre ale kɔni ye nin kuma in fɔ wagati tɛmɛnenw na Benjamin Netanyahu y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni ye Faransi jamana kɔnɔna na ko binkani walew bɛ kɛ ni ka ɲɛsin juifu ma hali kare kɔnɔna na ko wa maa si tɛ kuma a ko la nka min ye Faransi maaw ye o y'a yira k'a fɔ k'u tɛ jɛn ni États-Unis ka ambassadeur ka nin accusation ninnu ye ko wa diɲɛ kɔnɔna na hakɛba minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ko États-Unis ka ambassadeur ye min fɔ ko o ni o ko in tɛ taa ɲɔgɔn ye ni o hakɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ diɲɛ kɔnɔna na o dɔw yɛrɛ kɔni n'a yiralen don k'a fɔ ko jamana wɛrɛ man kan tɛ ka na i da don jamana wɛrɛ mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka kɔnɔna kow la Faransi ka ministre des affaires étrangères ni o ye Jean-Noël Barrot yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko min ye Charles Kushner yɛrɛ kɔni ye k'a filɛ ka min yɛrɛ kɔni kɛ ko Faransi tɛ jɛn ni a ɲɔgɔn wɛrɛ ye bilen ko jɛɲɔgɔnya min bɛ Faransi ale ni États-Unis yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ la ko min ye États-Unis ka ambassadeur ka nin kuma in yɛrɛ kɔni ye ko o kuma in yɛrɛ kɔni fɔ yɔrɔ tɛ yan nɔ ka d'a kan jɛɲɔgɔnya min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ la o kan ka kɛ sababu ye ni danaya caman kan ka ye États-Unis ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛla la an kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ye Charles Kushner yɛrɛ kɔni ni ale de ye États-Unis ka représentant ye Faransi jamana kɔnɔna na wa ale de ye lettre ci Emmanuel Macron ma lettre min kɔnɔna na a bɛ Faransi ɲanki kosɛbɛ min yɛrɛ kɔni ni maa kofɔlen ye hali ale ma kala don a ɲɛna ni ka bɛn ni Faransi autorité maaw ka nin ɲankili yɛrɛ kɔni k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Charles Kushner ni a muso yɛrɛ kɔni bɛ congé ɲuman na Faransi sud yan fanfɛla yɛrɛ kɔni na min kɔni ye Faransi ale fana y'a yira k'a fɔ k'ale n'a sɔrɔ Charles Kushner yɛrɛ kɔni ma na ko a ye a ka mɔgɔ filanan min yɛrɛ kɔni bila ka na k'olu ye ci tigɛ o tulo la wa u dalen don a la k'a fɔ ko ɲɔgɔnna wɛrɛ yɛrɛ kɔni tɛna kɛ min ye États-Unis ye k'a man ka cogoya si la olu kana fɔ k'u b'u da don Faransi ka jamana gouvernement ma u ka baara kɛcogo la Faransi jamana kɔnɔna na ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kan ni na carili ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ an b'a fɔ yan ko aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma